Foli ni tanu be an bolo ka ɲɛsin Hɔrɔnya TV lajɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi araba ma sɔfari kalo tile 8 san 1443 kira ale ka hijira san jati la. O kelen bɛna bi araba ma septembre kalo tile 15 san 2021 o min bɛna Nabila Isa ale ka bangeni san jati la. An bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye bakuruba fɔla. Tenen do kwalen laada ye Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba bolo Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouq ka bɛn tenen do ma septembre kalo tile 13 san 2021 o kɔni tenen do kalan kɛnɛ sigira Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ. O bɔlen kɔ jɛkulu min sigilen do ni a bɛ wele ko blogueur ni olu ka baaraw ɲɛsinnen do bɔlɔlɔ kan na ka se ka olu baaraw k'olu jateminɛ cogoya min na olu kɔni kunnafonidilaw wele ni ka kunnafonidi baro sigi kɛ o de bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye an bɛna minnu sɔrɔ ka fara ka jamana kunnafoniya wɛrɛw la ni ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an bɛ olu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna aw bisimila kokura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye bakuruba fɔla. Ka bɛn tɛnɛn don ma septembre kalo tile 13 san 2021 Jamiyatu Hikmatini karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouq a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya kabalakaw fɛ wajulu kɛnɛ min okumu kɔnɔna na maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka daminɛ Jamiyatu Hikmatini tɔn na ni ka fara kanuɲɔgɔn caman kan minnu bɔra Bamako a n'a Tɛnkudugu la ka na nin kɛnɛ sanumaba ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ n'o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouq ye. Mam Jakite ale bɛna ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Hikmatini Islamia bolofara min bɛ kabalakaw fɛ yen nɔ olu ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya tɛnɛn septembre kalo tile 13 san 2021 o kelen bɛna safari kalo tile 6 san 1443 ma silamɛw kɔni bɔra Bamako a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka na nin wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ ni o ye Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali Fariku kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba dugukolo sanfɛ sani an karamɔgɔba ka kɛnɛ lasɔrɔ ni o ye Fariku ye kumalan caman tɛmɛnen Ustaz Muktar Berté ale nana jama ɲɛbɔ sira la. Fariku yɛrɛ kelen ka kɛnɛ lasɔrɔ a labɛnnen nisɔnjalen munyamunyalen a ye silamɛw fo a bisimilalen kɔfɛ a kumana silamɛw ye ni o ye doma min yɛrɛ kundalen don an kan nin wagati na ni o ye kira kisi ni nɛɛmaba ye ale ka bangeni san kunbɛ ye. Muru an bɛ silamɛ kalo min na a bɛ fɔ o de ma ko safari kalo n'a diyara Ala ye nin ye silamɛya san kalo 2nan ye Muru bi an tilenna tile 6 de la ne ni kalo in sara kalo min bi jɔ o de ye kira Muhamadu Mustafa bangeni kalo ye n'a bɛ fɔ o ma ko mawuludu kalo kanuɲɔgɔnw a y'a hakili to a la ni mawuludu kalo jɔr'i kɛnɛ ɲɛna Ala sɔnna ka mawuludu dɔ jiri la Moro i ye se fɛn o fɛn na Ala bato la i ye se fɛn o fɛn na mawuludu ɲɛnamayali cogo ɲuman na i kana i seko tɔ to n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ n b'a ta ni ka segi Moro bonyaw bɛ mawuludu la karamaw bɛ mawuludu la dati maa si bolo diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ka s'a dan la bilahi hali sisan n bɔra k'a dɔ fɔ dugawu kalanyɔrɔ la an bɔra dugawu kalankɛnɛ de k'a kan na Moro an ka komite min bɛ Ngoloni na Bozola kɛrɛfɛ Ngoloni na tɛ yen wa Moro Hikmatini Islamia komite min bɛ yen a présidenti tɔgɔ ko Bamam kunun a bɔra ne fɛ Moro a ko a ye mawuludu dugawu jaabi dɔ sɔrɔ salon an ye mawuludu min kɛ Mamadu Konate la Moro k'a bɛ na o kibaru fɔ n ye
o kɛra jumɛn ye ale yɛrɛ ye min sɔrɔ a ye min ye o tɛ o tɛmɛna fɔ kan nka san ko muso dɔ de sera ale ma muso in furuli ye san caman kɛ mura a bɛ den sɔrɔ fɛn o fɛn nɔgɔyara a ma furakɛli la fura ɲinini na a y'a bɛɛ kɛ ka dɛsɛ tandara mura a bɛ den sɔrɔ mori tɛ mori ye doma tɛ doma ye dɔkitɛriso tɛ dɔkitɛriso ye mura a bɛ min kɛ a y'ale ye mura a bɛ cɛsiri la ala nɔfɛ a bɛ ye ni fariku ka finiw ye kuma caman muso in ko nana gɛrɛ musokɔrɔba in na laala nin na fɛn dɔ dɔn degun min bɛ ne kan ne y'a fɔ a ye ni fura sɔrɔ a la mori ko muso sera ale ma ne nin ka nin y'a ye a ye mun fɔ a ye a ko ne ba nin ye ne san caman ye n bɛ furu la n bɛ den sɔrɔ n ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ mana ɲɛ bɛ ɲumanya dɔlen la n'a min ma ala kama ni fura b'i bolo i ka ɲɛma ni fura ye tari i na den sɔrɔ walima n'i bɛ fura bɔla dɔn i k'o jira n na n ka taa fura ɲini o fɛ min b'a to n bɛ den sɔrɔ muru nin kɛra min kɛ ale ko muso ma a ko ne bɛ fura dɔn wa n bɛ fura bɔla dɔn muso ko k'o fura an'o fura bɔla o bɛ min a ko sɔɔni mawuludu kalo bɛna jɔ ni mawuludu kalo jɔra i bɛna nɔfɛ an bɛ taa mawuludu kɛyɔrɔ la k'a sigiw kɛ ɲɔgɔn fɛ hami min b'i la n'o ye denko ye a jira ala la o kɛnɛ kan fura tɛ diɲɛ kɔnɔ min kɛ teli ka tɛmɛ mawuludu dugawu kan wa fura bɔla tɛ yen min ka fura kɛ kɛnɛ ka tɛmɛ mawuludu dugawu kan ale kumana muso fɛ ta muso ko n y'a mɛn n b'a k'i ta ye ala y'a kɛ mawuludu sera muso farala ale kan u ye sigiba saba in bɛɛ kan fɛ mamadu kɔnate la bangeni wajulu denwuli wajulu ani dugawu kunjɛ sigi saba in bɛɛ la an bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka an bɛ jira muso ko n'ale wulila a ti an bɛ fila jira a b'a ka denko de fɔ ko ala ka hinɛ a la dɔkitɛriw ni moriw ni domow dɛsɛlen kɔfɛ ala ka hinɛ ale la mawuludu bonya kama ka den nɔgɔya ye mori sigi saba in tɛmɛnen kɔfɛ mawuludu kalo ma sago ye la mawuludu kalo yɛrɛ tɔ kɔnɔ ala sɔnna jigi kuntigɛlen don min na ni dɛsɛ kɛra a la fɛn bɛɛ kɛra ka dɛsɛ tandara n'o ye denko ye muhamadu nɔɔrɔ bolila denso kɔnɔna na muso lajɔra muru a lajɔra k'a kɛ kabakoba ye a dɔn b'a bɛɛ fɛ muru a ma ɲɛ fu b'a ɲininka karisa ni sanjɛ in bɛɛ kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'o yɛlɛmalen don dɛ e ye nin sɔn ɲuman bɔ mini a yɛrɛ mɛ ka fitiriwale a b'a fɔ ne taara faruku ka dugawu kalanyɔrɔ de la mawuludu fɛ denwulu ni naissance ni clôture n y'a bɛɛ kɛ n ye hami jira ala la o de ye nin sababu ye muru kabako tɔ kɛra jumɛn ye muso in nana a yɛrɛ sɔrɔ filani de la den fila muru nin tɛ waati jan ye dɛ sango n seere ye min ye an ka perezidanti min bɛ muru ngoloni na bamam ale de ye géré ale de nana fɔ n ye so kɔnɔ muru faruku bɛ nin fɔ ye mun kama yɔrɔ nin tɛ ko nasi bɛ ne bolo k'o bɛ den di maa ma dɛ nin tɛ ko fura bɛ ne bolo k'o bɛ den di maa ma dɛ muru i m'o mɛn faruku da wa fo n ka taa lahara i t'o mɛn ne da mɛ mawuludu kɛnɛ o ye ala ka kɛnɛ de ye kira bonya kɛnɛ ni ala ye dugawu jaabi min jira an na o kɛnɛ kan n'an y'an da de o kan an kɛra ala ma fitiriwale wa o jirali o ye ka kanuɲɔgɔnw la faamu de muru k'u hakili lasegi bonya min bɛ mawuludu la k'a jira o la tari ma faamu muru ni dama tɛ o kɛ kɔni ye dugawu minɛ ba joli miliyɔn joli fɛn minnu bɛ yen ni danfɛn tɛ se k'a kɛ ni ala ya tɛ an y'o hakɛ min ye mawuludu la dugawu jaabi la bilahi maa t'an na min bɛ se k'o hakɛ fɔ o la ɲinɛ da bɛ kɛ ka teritorima ka na i yɛrɛ k'a
k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'i ye siɲɛ kelen k'a la muru maa tɛ fɛn fɛn ye ala bilen e de bɛ fɛn fɔ maa ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a kalo jɔ an bɛɛ kɛnɛ ɲɛna a don ala k'u jira an na ala k'u latigɛ an bolo hɛrɛ la ala k'u k'an ye kira bonya kama sɔla ala rasuli wajulu yɛrɛ kuncɛla ni duwawu kalan fo ka taa se an badenw caman ye layiru ta ka fara Ikimaldini Silamɛya jɛdenw kan walasa silamɛya bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na an bɛ duwawu de kɛ ala ka mawuludu nata yira an na. Ni tun ye tɛnɛndon ye ka bɛn sɛbɛnbɛrɛ kalo tile 13 ma san 2021 wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamayara kabalakaw fɛ hali bi an bɛ duwawu de kɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn o tɛnɛndon ma ka dugujɛ tarata la kalo tile 14 san 2021 Mali fintigilakaw olu kɔni bamaci wale tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na ka kɛ Kucala marabolo dɔ la ne yɔrɔ min bɛ wele ko Maku baara in senfɛ an ka fintigilakaw n'o ye an ka faamaw ye olu kɔni ye u jɔyɔrɔ la o juma sinayogo hale bɛna ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Kabini san 2012 kɔnɔna la anw ka jamana kɔni bi banbaci wale tigilamaw kɔni bolo k'a daminɛ jamana kaɲangalanfan ka na cɛmancɛyanfan sisan n'i ye jamana woroduguyanfan ta k'a lajɛ banbaci wale tigilamaw fana bala ka wulikajɔ sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni an taara Sikaso région militaire numéro 8 de Sikaso an ka faama minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye banbaci wale tigilamaw dɔw kɔni kunbɛn ɲɔgɔn ya Mao ale dugu o kɔni na n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ u ni banbaci wale tigilamaw kɔni sera ɲɔgɔn ma Mao posi kɔni na Mao yɛrɛ bɛ Yoroso ale cercle kɔni fɛ Yoroso bɛ Kucala ale région fɛ a kɛra tɛnɛn ka dugujɛ tarata septembre kalo tile 14 na san 2021 nɛgɛ kaɲa 2 o waati olu kɔni na a ko kɔni ma kɛ basi ye min ni a na dɛsɛra k'a sabu kɛ an ka faamaw ye u jɔ u jɔyɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ an ka faama maa 2 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko olu kɔni banara kosɛbɛ wa n'i ye banbaci wale tigilamaw ka fanfɛla fɛnɛ kɔni ta k'a lajɛ mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko olu bɔnɛra u ni na an ka kɛlɛkɛcɛw sera ka moto 91 ka o minɛ banbaci wale tigilama ninnu na arajo 1 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko min bɛ kɛ sababu ye ka kuma ɲɔgɔnya sabati banbaci wale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye o 1 fana ɲɔgɔnna minɛ o cogo 1 fɛnɛ kɔni do pikapu o 2 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko fana kɔni jasora ka bɔ nin maa kofɔlen ninnu kɔni bolo an b'a fɔ min ma ko boîte chargeur o 4 ɲɔgɔnna boɲɔgɔnko o fɛnɛ minɛra banbaci wale tigilama ninnu kɔni na wa an bi waati minɛ i ko sisan kɛlɛkɛcɛw kɔni kɛn bɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min marabolo kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamanadenw ka fara u bolofɛnw kan a bɛɛ lajɛlen bi se lakana i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na wulikajɔ bi o ka ɲi ka kɛ anw ka faamaw ta ye wa jamana faamaw ka ɲi ka dɛmɛ belebeleba ta k'a ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw ma cogo min jamana bi se lakana ka sɔrɔ degun ma u sɔrɔ cogoya minnu kɔni na nin ko in kɔni kɛra Sikaso tɛnɛ septembre kalo tile 13 ka dugujɛ tarata septembre kalo tile 14 na san 2021 2h du matin waatiw Albi ala ka basiki nati an faso Maliba kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfana cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛ na tɛnɛn duwawu kalan ye laada ye Jamiyatu Ikimaldini karamɔgɔba bolo ni o ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye n'ala ye tɛnɛn o tɛnɛn yira an karamɔgɔba in na a bɛ tɛnɛn duwawu kalan belebele kɛnɛ sigi a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ ka se ka duwawu kɛ an faso Mali ye ka duwawu kɛ Jamiyatu Ikimaldini tɔnɔ ye ni ka duwawu kɛ diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ geje bɛɛ lajɛlen na o kɔni baaraw sigira sen kan min sen fɛ maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na minnu bɛna nin kɛnɛ sanumaba ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ n'o ye kiraw nabi ɲumanw tiɲɛ taba ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faruku ye ka se ka faamuya ni kumakan na o juma sinayi wali n'a ka jatela tun bɛ yen Aminata Samake ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye lahala ninnu ka Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Tɛnɛn duwawu kalan min bɛ kɛ tɛnɛn o tɛnɛn ala sɔnna ma o laadaw la tɛmɛna tɛnɛn tɛmɛnen an karamɔgɔba ka zaviyaba kɔnɔna na n'o bɛnna septembre kalo tile 13 ma san 2021 o kelen bɛnna safar kalo tile 6 san 1443 ma duwawu kalan min ni a ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ ta b'a bolo Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Faruku Ayatulahi Fidin
Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna na. Silamɛw kɔni bɔra Bamakɔ n'a lamunu bɛɛ lajɛlen na ka se ka na ni tɛnɛn duwawu kalan belebele ɲɛnamaya an karamɔgɔba fɛ. Safo wagati Faruku nisɔndiyalen sewalen jiginna. A selila ni silamɛw ye. O kɔfɛ u y'u tɛgɛ ja Ala subahana wa taala ye. U jɔlen ani u sigilen Faruku ye duwawubaw kalan ka fara a zuruyaw bɛɛ lajɛlen kan. O duwawu kalan ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, laada la a bɛ kɛ cogoya min na a y'o o laadaw bɛɛ lajɛlen nakile. Dɔgɔkun ladilikan a y'o o lase Ala subahana wa taala ka jɔnw ma. Kuma ɲuman yelen o fɔ ko miliyari kelen ko ka kusa ni kuma lankolon fɔ ye, o ka kusa ni kuma sitan fɔ ye. Wa an ye cɛsiri ɲini aw fɛ. Ala ko in ye tiɲɛ ye, bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ k'a kɛ min tigɛ k'a kɛ, bɛɛ b'a dɔn ko Ala ko ye tiɲɛ ye. Wa Ala ko cogo min an ka hɛrɛ b'o de la diɲɛ yan, hɛrɛ b'o de la lahara. Min sɔnna min bɛ sɔn bɛɛ bɛ nin dɔn. Tarama faamu. Nka aw minnu y'a minɛ sa, min bɛ ɲini aw fɛ o de ye sabati ani cɛsiri ni jija fo ka taa se Ala yɛrɛ ma. Silamɛya gɛlɛya yɔrɔ ye yen de, tiɲɛ yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ ye yen de. Jumɛn san kelen kɛ t'i wasa, san fila kɛ t'i wasa, f'i ka sa waati min na k'i to tiɲɛ kan, o de y'i ka tiɲɛtigiya dafalen ye. Badenw ni ne y'a gɛlɛya. Wasa n'o tɛ tile kelen maa ɲumanya jɔnni bɛ dɛsɛ o la, kalo kelen maa ɲumanya jɔnni bɛ dɛsɛ o la, san kelen ɲumanya bɛɛ bɛ se o la o. Mais ka kɔnne f'i ka sasa, o de ye baara ye. O la cɛsiri in mago bɛ yen de la. O de la Ala ko kira yɛrɛ ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a ko i ma bato fo ka taa se danganiya nali la i ma. Kɔrɔ to Ala ka tiɲɛ kan, Ala ko cogo min to o kan fo ka taa se i ni bɔ don ma ne Ala ka kira. Awɔ ye Ala ka kira de ye. Kuma o ye nin de ma. Wa tile kelen kɛ tɛ maa wasa dɛ. An filɛ nin sigi min na Ala wele bilahi, hali maa min t'a la o b'a dɔn k'a bɛ mɔgɔ ɲɛ. Kuma tɛ min ye dɔ k'a la. Nka a bɛ maa de nafa min dumina kan k'a k'a tiɲɛ kan, ka cɛsiri n'a ye, o de bɛ nafa sɔrɔ a la. Wulibali don. Jirisiɲɛ turu don n'i ko i b'a mɔ don o don, fo n'i y'a ju bɔ k'a ɲimi sa kɛ. Wulibali tɛ yan. Aha, n'i ye jirisiɲɛ turu, i bɛ munya kɔrɔ de, f'a ka taa mɔya. I bɛ munya kɔrɔ de, f'a ka taa se. I bɛ munya kɔrɔ de, f'a ka taa kɔgɔ. A bɛ fɛɛrɛ ka den kɛ fo den fana ka se, o kɔfɛ e ka se k'a bɔ k'a turu. Wa dugawu yɛrɛ misali bɛ ten de. N'i y'a daminɛ i kana décourager, kana salaya. I ka jirikisɛ ye dugu sɔrɔ ka ban. N'i ma décourager, a bɛna fɛrɛ a bɛ falen. N'i ma décourager, a bɛna mɔya. N'i ma décourager, a bɛna kɔrɔbaya. N'i ma décourager, f'a bɛna den kɛ, i b'a den bɔ k'a don. Fo den yɛrɛ bɛna fɛrɛ ka kɛ jiriju wɛrɛ ye, minnu bɛ kɛ jiriforo yɛrɛ y'i bolo. Dugawu bɛ ten de. Nka timinadiya n'a cɛsiri bɛɛ de ti o ɲɛ. K'a kɛ tile kelen dɔrɔn n mago bɛ min na n y'o sɔrɔ. Ne hami wɛrɛ ye minɛ n'an cɛsiri Ala weleli la, n'o dilanna n y'a ta yɔrɔ min b'a bila yen. La Ala ti o fɛ. O ti maa ɲumanw ka sira ye, Ala ɲinini ni Ala batoli la. A b'an ka cɛsiri de fo ka taa se an se dɔ ma Ala yɔrɔ. Mamadu kun b'an ka dugawu jaabi waati don. San o san n'a ye mawuludu kɛ fo ka taa se san kunbɛn ma, don o don an bɛ dugawu jaabi kura mɛn min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye. Maa hakɛ min ɲamina ko dilanbaw sɔrɔ mawuludu kɛnɛw kan, maa si t'an na min bɛ se k'o fɔ ka s'a dan na.
nege kaɲɛ 22 wagati dugawukolo gɛlɛnw tara tuguni ka baara nunu bɛɛ lajɛlen kuncɛ. O kɔfɛ Mawula Yasa dɔnkili dara ka fariku n'a bɔnɔ sɛnsɛn ka yɛlɛ sanfɛ. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka tɛnɛn caman yirana. Ni tun ye tɛnɛn tɛmɛnen ye ka bɛn septembre kalo tile 13 ma san 2021 o min bɛnna sɔfari kalo tile 6 ma san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bangeni sanjati la ni dugawu kalan belebele kɔni kɛnɛ sigira a révolution Hikmadini karamɔgɔba fɛ ne ka fara Jamiyatu Hikmadini tɔnun kan min kɛra Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ kɔrɔ Faruku ale yɛrɛ ka duba in kɔnɔna na hali bi an bɛ dugawu de kɛ dugawu sanuma minnu kɛra Ala ka jaabi diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye. O bɔlen kɔ hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min sigilen ni olu bɛ wele ko blogueurs ni olu ka baaraw ɲɛsinnen don ka se ka bɔlɔla ka na n'o ye réseaux sociaux ye ka olu baaraw jateminɛ cogoya min na olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min hukumu kɔnɔna na hali bi ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ hakilina falenfalenw na walasa réseaux sociaux n'an b'a utiliser ou bien n'an bɛ baara k'a la a ka se ka kɛ kɛcogoya ɲuman na a kana kɛ baarafɛn ye tiɲɛni bɛ se ka kɛ buna hadamadenw kun a la cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na o juma sinayogo an ka ale lamɛn TV hɔrɔnya tɔgɔ la. Jɛkulu belebele min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna la Association des blogueurs du Mali ni u bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ olu kɔni ye barodalasigi dɔ kɔni kɛ samedi tɛmɛnen kunnafonidilaw dagayɔrɔsoba o kɔni kɔnɔna la ni conférence belebele min kɔni filɛ nin ye a babu sen tun b'a ka boli bɔlɔlɔsiraw kan ani subahana mansin kura minnu bɛ yen bi ni a bɛ kɛ sababu ye ka kuma nɔgɔya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni conférence yɛrɛ tun b'a ka animer maître Cheikh Umar Konare fɛ ale ye lafasaba ba ye Mali kɔnɔna la Mali Konate ale yɛrɛ ye Association des blogueurs du Mali olu ka maa ɲɛmaa ye Abdoulaye Gindo ale ye jɛkuluba dɔ maa ye an ko a ma ko plateforme Bɛnbere ani Ja Sako u ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni laban u bɛnna min kan o de ye sariya min bɛ réseaux sociaux kunkan ko kibaruyaw la anw ka jamana kɔnɔna la n'an ka ma ko loi portant sur la cybercriminalité faso Mali kɔnɔna la ko ka segin kɛ ka a textiw sɛbɛkɔrɔ larawe sabu a taara waati min ani ko minnu b'a la ka kɛ bi a ko kɔni ka girin kosɛbɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ sariya sen numéro fu 56 ni a taara décembre kalo tile 5 san 2019 a bɛ tali kɛ cybercriminalité kunkan ko kibaruyaw kan ale kɔni tɛmu sɛbɛkɔrɔ larawe la kosɛbɛ maître Cheikh Umar Konare fɛ ani blogueur minnu bɛ réseaux sociaux olu kɔni sanfɛ samedi tɛmɛnen anw ka kunnafonidilaw jabarasoba o kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni sariya in kɔni taara san 2019 sariya don min bɛ ɲankin ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu jɛngɛnna réseaux sociaux kuma fɔcogow la internetiw bi o la réseaux sociaux bi o la ka fara subahana mansin tɔw olu fana kɔni kan maître Cheikh Umar Konare a kɛlen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ sariya sen min filɛ nin ye a ka girin dɔɔni a b'a ɲini maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kalo kow kɛ réseaux sociaux sanfɛla la fɛlɛ ni dabalu ka kɛ cogo min ka se ka u la faamuya o ka fisa ka ɲangi bere ka o ta ka da u kɔni kun nin waati in kɔni na blogueurs ni o ye Association des blogueurs du Mali ye u ka maa ɲɛmaa ka fara maa ye kuma ta nin kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ dakuruɲɛ kelen segi ka kɛ ka nin ko ninnu kɔni sɛbɛkɔrɔ lajɛ cogo min maaw kana se ka don fili la o ni a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen. An bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala ka basigi nati an faso Maliba in kɔnɔna na ka bɛn ni kelenya sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi araba ma sɔfari kalo tile 8 san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bangeni sanjati la o kelen bɛnna bi araba ma septembre kalo tile 15 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni sanjati la ne aw an ka ɲamada o jaw fɛ.
Andita Afghanistan jamana konnala Afghanistan koni konnala bi jorola kuba ubi muso koni dusukuna ka sabuke kalankoi san 2001 ka damino ula kana bila bila nyeta ba min kera muso ka kalankola dow ya yira ka fo yo o koni donto yin galamala alna ya soro taliban ye bela jele assuré ka fo musomanu bi se kalanke ka damine jardin d'enfants fo sanfɛ kalanso baw unula an ko mako université ni wati koni na dow koni jorolindo an balema musolakaw ka kalankola jienseleke nani tomba Nations Unies bolo fara UNESCO olu ye sɛbɛntiya kɛ ka fɔ ɲɛta ba minnu kɛra kabini san 2021 u jorolindo ka sabu kɛ olu koni donnen don galamala ni wati koni na talibanw koni ye a yira bɛɛ lajɛlenna ka fɔ kalan ka kɛ nga u k'u janto silamɛya sariyaw la musow ka musow kalan wa cɛw yɛrɛ fana ka cɛw kalan musow yɛrɛ dama ka kɛ u ka kilasiw kɔnɔ cɛw yɛrɛ fana yɛrɛ damaw ka kɛ u ka kilasiw kɔni kɔnɔna la nka ni ye sanfɛ kalanso kɔniw ta k'a lajɛ gɛlɛyaba o bi o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na k'a sabu kɛ a ka gɛlɛ muso yɛrɛ damaw ka ɲɛ kalan cɛ yɛrɛ damaw fana kɔni ka ɲɛ kalan ni ye Kabul yɛrɛ université ta k'a lajɛ bi o datugunen don fo ka taa se waati ma waati min ka di Ala ye u yɛrɛ ti sɔn hali maa ka don a université kofɔlen kɔni kɔnɔna la fɛn min ye kɛlɛkɛcɛw kɛn bɛ ka yen da kɔni minɛ u jɔlen don u ɲɛ kumuni u ti tuma maa fɛ hali a tɛ si kunnafoni dilaw la ka don ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna la Afghanistan kɔnɔna la bi u ye tɔgɔ kura min ta o de ye Emirate Islamique Afghanistan ko Afghanistan tɔgɔ kura kɔni ye nin ye o yɔrɔ kofɔlen kɔni na musomani o musomani muso o muso u bɛɛ lajɛlen bi fɛ ka kalan siga foyi kɔni tɛ min na ko Afghanistan mako bɛ olu yɛrɛ de ka kalan na bi nka kalan sugu jumɛn a kana kɛ nanzaraw ka kalan ye a k'a kɛ silamɛya sariya kalanw olu kɔni ye. Algérie jamana kɔnɔna la wasadenw ɲɛfɛ ministri ɲɛma kura Aymen Ben Abdrahman ni wariko yɛrɛ fana kɔni ministri kɔni do a y'a ka plan kɔni présenter gouvernement ka plan a bi o kɔni kofɔ an k'a ma ko plan d'action gouvernemental wasadenw kɔni ɲɛfɛ maa kofɔlen kɔni y'a ka kɔrɔfɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ mɔnɔbɔ wa kuma suguya caman kɔni kɛra mɛ belebele dɔw kɛra jumɛn ye a y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔni na an bɛna sinsin fɛn minnu kɔni kan o de ye ka yɛlɛmabaw kɔni ta ka ɲɛsin kiiritigɛlamaw ma ka kiiritigɛlamaw ka yɛlɛma hɔrɔnya belebeleba di u ma u ka se ka kiiri kɛ a kɛcogoya ɲumanw na cogoya min na wa a y'a yira k'a fɔ kiiri bolofara dɔ bɛna sigi sen kan an ko min ma Conseil national de la magistrature sani san labanw olu kɔni cɛ walima ni san 2021 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la baaraba minnu b'a la ka gouvernement kura makɔnɔ Algérie jamana kɔnɔna la o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔko kɔni na an ko a ma ko économie ni ye jamana musaka kɔni ta k'a lajɛ choku belebelew kɔni ye u sɔrɔ nin waati in na k'a sabu kɛ diɲɛ laban banajugu ye o cogo kelen fana kɔni do pétrole sɔngɔ jiginnen o fana kɔni digira Algérie ale sɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ministri ɲɛma kura ni o ye Aymen Ben Abdrahman ye wulikajɔbaw a kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛna olu kɛ ka ɲɛsin Algérie ale ka ɲɛtaa ma. Ka kɛɲɛ ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka taama ye Faransi kaɲangala fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen ni o ye Roubaix ye ba polisilakaw daga yɔrɔ min bɛ yen an ko a ma ko École nationale de police yen nɔ a ye kumasen dɔ kɔni bɔ ka bin min senfɛ Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ yɛlɛma caman o bɛna kɛ ba polisilakaw kunkanko kibaruyaw kan fɛn min ye Faransi ale dugukolo o kɔni sanfɛ ni waati in kɔni na a y'a yira k'a fɔ ba polisilakaw kɔni ka ɲi ka ye kɛnɛ kan yɔrɔ caman na cogo min ka se k'u ka baaraw ka olu kɔni kɛ Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ polisiw bɛ waati min na i ko bi u ka cakɛ minɛnw olu kɔni ka ɲi ka caya kosɛbɛ o cogo kelen fana kɔni do u bi baara kɛ waati min kɔnɔna la yɛlɛmabaw olu bɛna don o la polisi minnu fana bi bila kɛrɛfɛ ni ko telimanw nala olu bi se wuli ka taa ye cogoya min na ko dɔ fana bɛna fara o jatedaw kan wa o daw
dɔw yɛrɛ bina fɔ san 2022 daminɛ waati nunu kɔni na politiki ko bina kun kan. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ sariya dɔ bina sigi sen kan an ko min ma loi de programmation et d'orientation de la sécurité. O fɛnɛ bi yira san 2022 waatiw kɔni na Emmanuel Macron ye lase kɛ k'a fɔ musaka dɔ bina bila sen kan min bɛ taa jɔ wari miliyɔn 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la cogo min ka lakana sabati ni waati in kɔni na. Wa dɔ bina fara minisiriso min ɲɛsin bɛ kɔnɔlakow ɲɛnɛbɔli kɔni ma olu lakanaw kɔni ma o ka musaka kan san 2022 ka taa se wari miliyari 1 ani a kunkanfɛn kɔni ma. Ni waati in na Faransi jamana ɲɛma bi fɛ ka baaraba di polisiw ma Faransikaw fɛ yen nɔ. Lagine Conakry jamana kɔnɔna la sigikafɔba dɔ kɔni bi senna ni waati in na cogo min ka se k'a dɔn waati la tɛmɛ fanga koɲɛw bina kɛ cogo di kabini Alpha Condé ka fanga jasora septembre kalo tile 5 tɛmɛnen. Ɲininkalibaw fo ka taa se jaabibaw ma ani kunpanbaw o kɔni bala ka makɔnɔ Guinée jamanadenw fɛ ni waati in kɔni na. Kumaɲɔgɔnya nunu bina kɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye finitigi minnu ye fanga ta Alpha Condé ka fanga kɔni ko don fɛlɛtɔ minnu bɛ diinɛ ɲɛmaw ani société civile ni o ye jamanaden gansanw olu kɔni ye. Ne sigikafɔba in kɔni nu donna ka bɛ tarata septembre kalo tile 14 ma san 2021 tile 4 kɔnɔna la u bina bɔ ka baabu senw kɔni ta k'u mɔnɔbɔ ka kumaɲɔgɔnyabaw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min hali sisan jamana bi se bila sen kelen kan cogoya min kɔni na. O waati la tɛmɛ fanga a bi taa ni jɔda jumɛnw ye finitigiw yɛrɛ jɔda bina kɛ jumɛn ye a kɔnɔna la baabu sen bina boli o kɔni kan wa furancɛla fanga yɛrɛ bina ta mɔnɔbɔ fo waati jumɛn nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw kɔni ye. Wa kumaɲɔgɔnya nunu kɔni na fɛlɛtɔn caman kɔni bɛ minnu y'a yira k'a fɔ baabu taabolo kɔni ka ɲi ni waati in na k'a sabu kɛ maa joli bɛ don gouvernement kɔnɔna la CNT ni o bi wasadenw kɔni kofɔ maa joli fana bina don yen. Nin bɛɛ lajɛlen ye kumaɲɔgɔnyabaw kɔni ye nin waati in kɔni na. Kumaɲɔgɔnyabaw fana kɔni senfɛ maaw y'a yira k'a fɔ lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ni don fɔlɔ in na a kɔni y'a yɛrɛ yira k'a fɔ a nakun ye fara ɲɔgɔnkan ye. Wa dabalibankoba dɔw fana bɛ maaw ka ɲi ka i janto minnu na maa ye fanga kɛ Alpha Condé ka waati la olu si da kɔni tina don ni transition in kɔni na Guinée jamana kɔnɔna la. Kabini sisan lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ de ye jamana ɲɛmaa ye wa a ka di u ye fana minisiri ɲɛmaa o bi se ka kɛ civil kɔni ye. Ni waati in na yali Alpha Condé ka fɛlɛtɔn olu bena sen don ni sigikafɔba nunu na wa ɲininkali tɔ min wa Alpha Condé yɛrɛ fɛnɛ ka bɔliko ka taa jamana kɔ kan o kow bina kɛ cogo di k'a sabu kɛ ale tɛ se ka mara Guinée jamana kɔnɔna la ni waati in na. Jamana min kɛn bɛ k'i kanbɔ a nɔfɛ sa o ye République démocratique du Congo jamana ye. Félix Tshisekedi ka jamana ko don. Maa 40 ani maa 4 o maa 40 ani maa 4 na Kolɔnbi jamanaden maa 18 ye l'Amérique jamanaden ye maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye olu don minɛra bi k'a sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli ye. A bi sɛgɛsɛgɛli jumɛn kofɔ Haïti jamana ɲɛma Jovenel Moïse ale ka fatoli min kɛra juillet kalo tɛmɛnen san 2021 kɔni na. Eko jalakili bolokɔniw tala ka ɲɛsin a ka minisiri ɲɛma yɛrɛ ma wa ni o ye Ariel Henry ye. Ariel Henry kiiri tigɛlamaw kɔni kɛn bɛ k'a wele bɔgɔ jeninen sanfɛ k'a sabu kɛ ɲininkali dɔw ka ɲi ka taa kɛ a la. Maa min yɛrɛ ye nin ko in kɛ kiiri tigɛlamaw la o ye Bedford Claude ye. Ale y'a yira kunnafoni di dɔ kɔni na k'a fɔ élément caman bɛ ni o ye seereya dɔw kɔni ye minnu b'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛma Ariel Henry a ka ɲi ka ɲininka jamana ɲɛma ka fatuli la. O dɔw bɛ tali kɛ telefɔni kumakan dɔw kɔni ye ni o ye conversation
téléphonique ye min kɔni n'a tɛmɛna ministre ɲɛma Ariel Henry ani maa dɔni ɲancɛ maa minnu ni olu kɔni bala ka ɲini bi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma Jovenel Moïse ale ka fatulu kɔni ye wa u y'a yira k'a fɔ ani o maa kofɔli ninnu ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛra o ma tɛmɛ lɛrɛ damadɔ kan jamana ɲɛma su taara ye a yɛrɛ ka so kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni kɔnɔna la wa an bi waati min na iko bisa jamana ɲɛma fatura juillet kalo tile 7 tɛmɛnen ministre ɲɛma Ariel Henry ale kɔni y'a jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin kiiri tigilamaw kɔni ma k'a fɔ u b'a la ka ko minnu kɔni ta k'ale sɛgɛrɛ nin ye dalilu jɔnjɔn foyi kɔni tɛ u bolo kiiri tigilamaw y'a yira k'a fɔ maa bɛ k'a fɔ e sen de yira nin ko in na siga foyi kɔni tɛ min na hali ni i kunkolo bɛ sankolo sɔrɔ i bɛ taa jɔ kiiri tigilamaw kɔni ɲɛfɛ ka se k'i ka kiiri baaraw kɔni kɛ jamana ɲɛma yɛrɛ fatura juillet kalo tile 7 tɛmɛnen. An balima TV hɔrɔnya lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolosuma ka madonna da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn tan ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kanya ka Ala bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki ye kira nu nabi ɲumanw cɛ taba an bɛ dugawu k'a ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman a bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔrɔ ta diinɛ labarali okumu kɔnɔna na o bɔlen kɔ kunnafoni kuncɛ kuma la anw bɛ aw ladunya k'a fɔ mawuludu ale kɔni bɛ ka i sɛnsɛn ka gɛrɛ min bɛna ɲɛnamaya jamiya to ikmali tɔndenw fɛ k'a kɛ wajulu belebele ni ka fara u yɛrɛ karamɔgɔba kan n'o ye Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouki ye ale yɛrɛ bɛna wajulu kɛnɛ ɲɛnamaya min senfɛ u kelen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilame ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'Ala ye mawuludu don yira an na an bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka a ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawuludu nata in Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira Mamadu Mustafa yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi araba ma safari kalo tile 8 san 1443 o kelen bɛnna bi araba ma septembre kalo tile 15 san 2021 aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ ye